Enfin, je sais qu'on raconte que socialisme. Mba donc a fɔ ko socialisme bɛ ka lakali cogo wɛrɛ la sɔrɔ ni fanga forobayali bɛ ka lakali cogo dɔ la. Quand on est engagé dans le socialisme, Ni an kɛlen don ka an cɛsiri fanga ni sɔrɔ forobayali ko la. on ne croit pas en Dieu. A bɛ fɔ ko k'i dalen tɛ ala ko la. On est mécréant. I tɛ mɔgɔ limaniyalen ye. A bɛ fɔ k'a fɔ ko e kɔni dalen t'a la ko ala bɛ yen. Et je dis que ce n'est pas vrai. Ne b'a fɔ k'a fɔ ko kuma tɛ tiɲɛ ye. Et je soutiens fermement Ani ne bɛ senkɔrɔma tintinin kɛ na seko damayira bɛɛ ye. qu'un bon musulman, un musulman convaincu, un musulman pratiquant, Ko silamɛ ɲuman silamɛ min ni a limaniyalen don n'a bɛ silamɛya dafa a cogo bɛɛ la a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ma. il est plus que socialiste. O tigi o tɛmɛna mɔgɔ kan mɔgɔ min ni o bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali ko fɔ. Ce que nous recommande la religion, Diinɛ bɛ mun ɲini an fɛ c'est que lorsque nous mangeons à notre faim, ko ni an bɛ dumuni kɛ ka fa que nous avons le voisin qui meurt de faim, ko an sigiɲɔgɔn bɛ yen kɔngɔ bɛ na ni k'o faga que nous partagions avec lui. ko an k'an ka dumuni tila an n'a ni ɲɔgɔn cɛ. Lorsque nous sommes habillés, Ni fini donnen don an na lorsque nous sommes bien habillés, ni an kɛlen don ka fini don k'a ɲɛ k'an pari que nous avons le voisin qui meurt de froid, ko an ɲɛ bɛ an mɔgɔ ɲɔgɔn na o bɛ na ni ka sa nɛnɛ bolo que nous acceptions de lui donner un pan de notre boubou. ko an ka sɔn an ka fini fan dɔw bɛ yen ka o ta k'o di a ma. Eh bien, c'est ça, Awɔ o de don la réalité de la religion musulmane. silamɛya diinɛ o tiɲɛ de ye nin ye. Donc, un musulman convaincu, profondément convaincu, silamɛ min ni a limaniyalen don k'a limaniya ka taa se a dan na ne peut être que socialiste. o kɔni tɛ se ka kɛ mɔgɔ ye fo mɔgɔ min ni a jɛnnen don ni sɔrɔ ni fanga forobayali tagabolo ye. Et même être plus que socialiste, car que dit le socialisme? Ka d'a kan a bɛ se ka tɛmɛ hali mɔgɔ kan mɔgɔ min jɛnnen don ni sɔrɔ ni fanga forobayali ye. Ka d'a kan sɔrɔ ni fanga forobayali yɛrɛ bɛ mun. C'est que chacun puisse vivre à la sueur de son front. O ye nin ye ko bɛɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ ka balo ka kɛ ni i yɛrɛ wɔsiji ye i ka kɛta bɛ min lase i ma. Voilà ce que nous voulons. An bɛ min fɛ o de filɛ nin ye. Que ceux qui travaillent, Mɔgɔ mɔgɔ ni olu bɛ baara kɛ qu'ils soient payés en fonction de ce travail ko u ka sara ka kɛ n'u ka baara kɛlen hakɛ ye. et qu'ils soient justement payés en fonction de ce travail afin qu'ils puissent vivre. Wa u ka sara fɛnɛ tilennenya n'a ka kɛ ni baara kɛlen ye walasa u ka se ka ɲɛnamaya. Voilà ce que nous voulons. An bɛ min fɛ o de filɛ nin ye. Pas autre chose. Fɛn wɛrɛ tɛ. Nous n'encouragerons pas la paresse. An tɛna silabagatɔya jugɔrɔma don don. Nous n'encouragerons pas la fainéantise. An tɛna fugariya jugɔrɔma don don. Je sais qu'il y a une rumeur qui court qui dit N b'a dɔn ko ŋunuŋunu kuma dɔw bɛ yen minnu bɛ munumunu na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min b'a fɔ ko nous avons certains camarades, quand ils voient des camarades construire, ils leur disent bon, construisez. an taamaɲɔgɔn dɔw bɛ yen ni u ye u taamaɲɔgɔn dɔw ye minnu bɛ ka so jɔ u b'a fɔ u ye ko ayiwa a ye so jɔ Eh bien, nous allons tout nationaliser. a laban an bɛna bɛɛ kɛ faso ta ye yan. Je sais qu'il y a d'autres N b'a dɔn ko dɔw fana bɛ yen qui disent à certains camarades, ah, vous êtes en train de faire des champs. dɔw fana bɛ taa fɔ mɔgɔ wɛrɛw fana ma e b'a la ka foro de bin wa Eh bien, nous allons tout nationaliser. an bɛna nin bɛɛ kɛ faso ta ye yan. Eh bien, je dirais que cela n'a rien compris au socialisme. N b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu ma foyi faamuya sɔrɔ ni fanga forobayali tagabolo la. Parce que certains, K'a masɔrɔ dɔw bɛ yen au lieu de dispenser leur argent, de prodiguer leur argent yanni u ka wariw ta ka a don da dɔw olu fɛ dans des soirées dɔnkɛyɔrɔla tagaw la su fɛ au cours desquelles ils boivent forte rasade de whisky et de bière, o dɔnkɛyɔrɔ minnu na u bɛ taa ka taa u fa wisiki ni biɛri la ka fan bɛɛ kɛ dulɔ ye. certains Dɔw bɛ yen qui perdent leur argent à détourner les femmes d'autrui. dɔw yɛrɛ b'u ka wari bɛɛ tiɲɛ ni walemusow olu kunna tiɲɛni ye. Pendant ce temps, vous avez d'autres O waati kelen kɔnɔna na aw bɛ mɔgɔ wɛrɛw sɔrɔ qui se serrent la ceinture, minnu bɛ u cɛsiri qui ne mangent que ce dont ils peuvent avoir besoin, u mako bɛ jɔ min na u bɛ o de dun qui règlent leur vie, minnu bɛ u ka ɲɛnamaya bɛrɛ bɛn k'a latilen qui limitent leurs besoins vestimentaires, minnu bɛ dansigi kɛ u makokow la fini dontako la. qui suppriment tout ce qui est superflu, Fɛn fɛn de bɛ yen ni nafa tɛ u la u bolo u b'o bɛɛ lajɛlen jɔsi ka bɔ yen. qui économisent Minnu bɛ wariw ni nafolomafɛnw mara pour pouvoir se construire des maisons, walasa ka se ka sow jɔ u yɛrɛ ye pour pouvoir créer des champs. walasa ka se ka forow kɛ u yɛrɛ ye. Et alors, si vous avez des escarvelés, des fous qui pensent O la ni a ye hakilintankɔrɔ dɔw ka olu sɔrɔ ka fatɔ dɔw sɔrɔ minnu b'a miiri ko que nous allons sanctionner ceux-là qui ont peiné, qui ont souffert, qui ont économisé ko an bɛna mɔgɔw ɲangi mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu tɔɔrɔla ni olu sɛgɛnna pour se faire une maison, pour se faire un champ qu'ils allons nationaliser. walasa ka se ka so jɔ u yɛrɛ ye walasa ka foro dɔ bin u yɛrɛ ye ko an bɛna ko kana olu bolofɛn dɔ bɔsi u la ko k'o kɛ jamana ta ye. Pour eux qui n'ont rien fait, qui ont croisé les bras Olu minnu bɛ yen ni olu ma fosi den kelen kɛ n'u y'u bolo fila kuru k'a don ɲɔgɔn na et qui ont perdu leur temps à boire whisky, bière ou autre chose, olu minnu y'u ka wagatiw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni wisiki ni biɛri min eh bien, c'est d'autres, il faut que ce soit
décembre. Tiena fo ulu mɔgɔw k'u yɛrɛ bɔ fili la. Je serai là à encourager la paresse. O na kɛ salabagatɔya o senkɔrɔma tintinin. Et nous ne sommes pas prêts d'encourager la paresse. An labɛnnen tɛ k'a fɔ k'an bɛ salabagatɔya senkɔrɔma tintin. Mais ce que nous sanctionnerons aussi, Nka an bɛna min fana ɲangi. c'est la spéculation. O ye ŋanamu ye ka fɛnw nege minɛ fɛn bɛɛ kɛ k'i kelen ta ye. Quelle est-elle dans le domaine de l'habitat? I n'a fɔ a bɛ cogo min na soko sigiyɔrɔko ta fan fɛ. C'est que lorsqu'on a une concession, O ye nin ye k'a fɔ ko n'a kɛra k'a fɔ ko du kelen b'i bolo. quand on a une grande famille, qu'on a deux concessions, N'a kɛra k'a fɔ ko i ka gwa ka bon kosɛbɛ k'a fɔ du fila b'i bolo. qu'on ne veuille pas se contenter Ko an t'a fɛ ko ka an wasa don o la. et qu'on se serve de ces relations, Ko an ka sɔrɔ o la dɔnbaga sira min bɛ an na ka bɔ o nu ma. de ces moyens financiers Ka bɔ an ka wari se nu ma. pour avoir 3, 4, 5, 6 concessions, Walasa ka se ka du saba du naani du wɔɔrɔ ka se ka o sɔrɔ. alors qu'il y a d'autres, des familles nombreuses qui sont en location depuis des années. Ka taa sɔrɔ gwa dɔw bɛ yen o gwa mɔgɔw ka ca kosɛbɛ a bɛ san caman bɔ fɛnɛ olu bɛ luwanse la. Et qui n'arrivent pas à abriter leur maison. C'est cela que nous ne voulons pas. Olu minnu ni olu dɛsɛlen don ka se ka so sɔrɔ ka don yen an tɛ o de fɛ. Eh bien, O de la voilà ce que c'est que notre socialisme. an ka sɔrɔ ani fanga forobayali ye min ye o filɛ nin ye. Et je crois que si on est vraiment bon croyant, Ani ne bɛ a miiri k'a fɔ n'a sɔrɔ k'a fɔ ko an ye diinɛ o sira taamaba sɛbɛ ye. musulman ou catholique, I kɛra silamɛ ye o i kɛra katoliki ye o. eh bien, on est non seulement socialiste, An ye sɔrɔ ani fanga forobayali tigilamɔgɔ ye. on est plus que socialiste puisqu'on accepte de partager ce que l'on possède avec quelqu'un qui n'y a nul droit. An tɛmɛna sɔrɔ ni fanga forobayali tigilamɔgɔya kan. Ka da kan an bɛ sɔn fɛn min bɛ an bolo k'o tila ani an mɔgɔɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min ni a se to u ye. Et cette mise au point faite, Ani nin ɲɛfɔli kɛlen kɔfɛ j'attire l'attention des camarades, n bɛ n taamaɲɔgɔnw hakili sama ka ɲɛsin fɛn min ma. surtout des camarades de coopératives de consommation. Zanko an taamaɲɔgɔn minnu ni olu bɛ jɛkulu olu kɔnɔna na sɔrɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'o bɛ makotigiw kofɔ ni u ye coopérative de consommation ye. Le succès de notre option socialiste An ye jɔsen min ta n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la o sabatili. dans les grands centres dépend essentiellement de ses camarades. Dugubaw kɔnɔna na o sabatili gulonnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na an taamaɲɔgɔn ninnu de la. Il ne faut pas, A man kan sous le couvert de relations ou d'amitié, teriya sababu la walima jɛɲɔgɔnya sira dɔ sababu la que la gestion de ces coopératives de consommation ko o kulu minnu filɛ o ye ni o bɛ makotigiw kofɔ ni o bɛ sɔrɔ kofɔ o marali ne soit pas contrôlée. o ka dɛsɛ ka jate minɛ. Le contrôle n'exclut pas la confiance. Sɛgɛsɛgɛli o tɛ dannaya bali dɛ. Il faut donc que ces coopératives soient régulièrement contrôlées. Wajibi don o sɔrɔ jɛkulu minnu kofɔlen filɛ o ye makotigiw ka kulu min kofɔlen filɛ o ye tuma bɛɛ lajɛlen na a ka kan ka sɛgɛsɛgɛ. À l'improviste, quelquefois. Tuma dɔw la fana bala ka kan ka kɛ ka sɛgɛsɛgɛli cun. Et ce sera pour les camarades responsables, pour les camarades qui gèrent, O na kɛ ɲɛmɔgɔw olu bolo ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ ka marali kɛ. la meilleure garantie contre la tentation. O na kɛ saratu jɛlen ye u bolo walasa ka nege kɛlɛ ka farati kɛlɛ. Et il faudrait également éviter que ces coopératives deviennent des magasins de spéculation. A man kan fana o sɔrɔ jɛkulu minnu filɛ o ye ni o ye coopérative ye ko olu ka kɛ magasin ye magasin minnu ni karabu ani fɛn bɛɛ nege minɛli bɛ kɛ yɔrɔ min na. Parce qu'on a un frère ou un parent Ka da kan an balimakɛ dɔ bɛ yen walima an somɔgɔ dɔ bɛ yen qui se dit commerçant alors qu'il ne l'est pas. Nous connaissons les commerçants. min bɛ a yɛrɛ jate ko ale ye jagokɛla ye ka taa sɔrɔ ale tɛ jagokɛla ye an dun bɛ jagokɛlaw dɔn. Nous connaissons ceux qui faisaient le commerce depuis 10, 15 ou 20 ans. An bɛ jagokɛlaw dɔn minnu ni olu tun bɛ jago la a bɛ san 10, san 15, san 20 bɔ. Mais depuis que la spéculation a été de s'introduire, Nka kabini fɛn bɛɛ nege minɛni u ye a daminɛ dɔrɔn ka don jago la. certains qui faisaient autre chose Mɔgɔ dɔw tun bɛ yen olu tun bɛ fɛn wɛrɛw la ont abandonné leurs occupations olu ye u ka baaraw bila pour se transformer en commerçants walasa ka u yɛrɛ yɛlɛmɛ ka kɛ jagokɛlaw ye et élargir le nombre de ceux qui pratiquent ce commerce. walasa maa minnu bɛ yen ni olu bɛ jago la ka dɔ fara olu hakɛ caya kan. Donc, il est temps pour nous O la wagati sera an ta fan fɛ d'éliminer du secteur du commerce les spéculateurs. jago bolofaraw kɔnɔna na mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu ye fɛn bɛɛ nege minɛbagaw ye minnu b'a fɛ fɛn bɛɛ ka kɛ olu de ta ye ka olu sen bɔ a la. Qui ne sont pas des commerçants,
mais qui sont plutôt des voleurs. olu minnu tɛ jagokɛlaw ye nka zonw de don. Des voleurs qui vivent justement awa zon minnu ni olu bɛ ka ɲɛnamaya tiɲɛna. sur la pénurie que l'on peut constater pour tel ou tel article. ka a sababu kɛ minɛn dɔ o ntanya sababu ye. Des voleurs qui vivent sur la paresse de certains camarades. Zon dɔw minnu ni olu bɛ ka ɲɛnamaya taamaɲɔgɔn dɔw ka salabagatɔya kan. Qui au lieu de se déranger pour venir au magasin témoin ou bien à la coopérative de consommation. olu minnu yanni u k'a fɔ k'a fɔ ko u bɛ u yɛrɛ dekun k'a fɔ k'u bɛna magasin na min bɛ sɔrɔ jɛkulu ka u kofɔ. Préfèrent faire aller dans la maison obscure pour acheter 2 fois plus cher ce qu'ils auraient pu trouver plus facilement dans les magasins témoins et dans les coopératives de consommation. Nga o mɔgɔw olu bɛ a kanu ka taa so dibima kɔnɔna na ka taa u ka sanni feere kɛ yen ka taa minɛn san ye min sɔngɔ ka gɛlɛn siɲɛ 2 ka tɛmɛ minɛn kan minɛn minnu ni olu tun bɛ se ka o sɔrɔ jɛkulu olu kɔnɔna na da la da min ni o ka nɔgɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Eh bien ceux qui font cette pratique. O la mɔgɔ minnu bɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna kɛwalew kɛ. Qui vendent au fond des maisons. minnu bɛ feere la soju la. Ce sont ceux-là qui sont les spéculateurs. olu de ye ŋanamu mɔgɔw ye olu de ye fɛn bɛɛ nege minɛbaw ye. Ils ne sont pas commerçants. olu tɛ jagokɛlaw ye. Et contre cela, le parti a déjà pris certaines mesures. o mɔgɔw kama parti ye sariya dɔw ta a ye tagabolo dɔw ta u kama. Nous les rendrons plus rigoureuses. o tagabolo ninnu an bɛna u kologiriya ka taa fɛ. Parce que pour les jeunes pays qui ont accédé à l'indépendance, ka da kan jamana minnu ni olu tanga kɛnin don ka u ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. le danger, le grave danger, c'est la spéculation. faratiba min bɛ yen kojuguba min bɛ olu ta fan fɛ o ye ŋanamu ye o ye fɛn bɛɛ nege minɛni ye. La spéculation n'a pas de limite. o nege minɛli dan to o la. Il suffit que quelques éléments s'y mettent a dan ye dɔrɔn mɔgɔ dama damaw olu ka wuli ka don a ko la. pour que la contagion venant, walisa mɔgɔw ka a kow la sese ɲɔgɔn ma jugujugu don ɲɔgɔn na. que même les responsables au sommet ko hali ɲɛmɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen fo olu bɛ fɔ tɔn ɲɛmɔgɔya sobaw la. arrivent à succomber. Et alors à ce moment, ce sera la catastrophe. olu yɛrɛ ka tila ka bin negejugu o kɔrɔ n'o dun kɛra yɛrɛ kabansa o de ye kasara ye. C'est ce qu'il nous faut éviter. an ka kan ka an yɛrɛ tanga o de ma. Donc nous insistons donc auprès des camarades, o la n bɛ sinsin a kan an taamaɲɔgɔnw olu ta fan fɛ. dirigeants de coopératives de consommation, minnu ye ɲɛmɔgɔw ye sɔrɔ jɛkulu olu kunna min bɛ makotigiw kofɔ. pour qu'ils considèrent que la vocation de ces coopératives, walasa u k'a dɔn k'a fɔ ko o sɔrɔ jɛkulu ninnu sigili sen kan ka ɲɛsin fɛn min ma. c'est de vendre à ceux qui consomment o de ye makotigi minnu bɛ yen k'olu bɛna fɛn sanni na ka feere kɛ olu ma. et non vendre à ceux qui revendent. nka man kan ka feere mɔgɔw ma mɔgɔ minnu fana bɛ taa ka taa a kɔfili. Le deuxième élément, fɛn filanan il faut qu'il y ait une grande coordination entre les coopératives de consommation et la SOMIEX. fo bolodɔɲɔgɔnmaba o ka se ka kɛ somiyɛkisi ani sɔrɔkulu olu ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que si la SOMIEX reçoit des marchandises, ka da kan ni somiyɛkisi ye jagokɛminɛn sɔrɔ. les organismes à approvisionner en priorité, cakɛda minnu bɛ yen ni olu ka kan ka magwɛn fɔlɔfɔlɔ. ce sont les coopératives de consommation. o ye makotigiw olu ka sɔrɔ jɛkuluw ye ni o ye coopérative ye. Voilà donc, camarades, a filɛ nin ye n tamaɲɔgɔn. les coopératives de consommation, sɔrɔ jɛkulu minnu bɛ yen min bɛ makotigiw kofɔ. ce que j'avais à vous dire. min tun bɛ fɛ k'a fɔ aw ɲɛna. C'est pourquoi j'ai tenu que vous soyez ici ce matin o de kama n y'a kanu aw ka kɛ yan bi sɔgɔmada in na. avec les dirigeants de la SOMIEX. Ka